An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nadarasa kalo fɔlɔ janvier kalo ye bi o tile 18 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasɛri laban ye an balada k'a fɔ bi o tile 15 ye jate la san kalo 6 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ kawulana k'a fɔ an ka jamana kuni kɔrɔ Ela Ibrahim Boubacar Keita masa ramani ka wele sirale ma ani jɛɲɔgɔn minnu bɛ olu b'a la ka taa folibulana ta ni ka ɲɛ sirale ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na CEDEAO ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛ an ka jamana ma fasodenw Mali kɔnɔ ni kɔkan na ka taa se farafina jamana caman ma bɛɛ lajɛlen y'a ka dusuma kasa yir'u la fasodenw ko cogo dɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali ministre ɲɛma Dr Shukal Kokala Mayiga baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra fasodenw ka bɔliba min kɛra n'i y'a sɔrɔ o kɛra juma don o kɔfɛ sibiri don ale ye kuma lase dɔw kɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la dɔgɔ firi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na lakana bɛ ka sabati dɔɔni dɔɔni o waati kelen kɔnɔ na kunungo wulikajɔ kɛbaaw an balada k'a fɔ olu ye wulikajɔ kɛ ni ka tila ka kari minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ bɔ dɔgɔ firi ni ko kunda Bamako kan ka tila k'o kariw kunbɛn ni marifa ye kunungo o ko kɛra cogo dɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimamɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ bi jɛnɛ marabolo kɔnɔ na i ka dɔn k'a fɔ jariwala tigilamaw o kɔni kɛlen bɛ ka o mara dɔw kɛ bi na dabe ma o ye sunɔgɔtu ye kabini wulikajɔ kɔni n'o daminɛ ka jamana lakanabaaw fɛ an b'a lɔn k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ bi ni maaw b'a la k'a fɔ bi yɔrɔ caman na ko lakana bɛ ka sabati o waati kelen kɔnɔ na u bɛ ka taa jɛnɛ ale mara dɔw kɔnɔ na ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma kuna siningo kɔfɛ kunungo yɔrɔ min y'a sɔrɔ dɔrɔbugu ale marabolo yɔrɔw ye k'u ye wulikajɔw kɛ o yɔrɔw la wulikajɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ma dogo kosɛbɛ ka wulikajɔ kɔni ka ta i ka dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin dugu dɔw ma hali bi an balada k'a fɔ maa caman bɛ yen olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u kun tɛ dogo yɛrɛ la siran in kɔni i ka dɔn k'a fɔ u bɛ maaw dusukun na nka maa caman ka fɔ la k'e ka dɔn ko min ye jamana lakanabaaw bɛ wulikajɔ min na o ja wuli de la kɛ sababu ye n'u bɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin olu ma e ka dɔn bi na dɔw fɛ u yɛrɛ ɲini tola don dɔw yɛrɛ fɛ ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara in kɛ ni jagɛlɛn an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala an ka jamana lakanabaaw hali bi ka wele bila u ma tiɲɛ don baara kɔni u bɛ sen na nka hali bi n'a yɔrɔw la ka taa marabugu fanfɛlaw don u ka wulikajɔw kɛ joona joona ka se ka basigi ta ka ɲɛsin o maraw ma an bɛ dugawu kɛ o hakilila min b'an bolo bi y'a sɔrɔ faden bɛɛ lajɛlen bɛ ka kulon n'o ye lakana sababu la ala k'an ka jamana ni ka kolosuma n'an bɔra yen an balada k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo ye maaw kɔni bɛ ka dɔn k'a fɔ tɛgɛrɛ fɔ daminɛ dɔɔni dɔɔni nka kunnafoni dɔw kun cari la n'i y'a sɔrɔ o tun bɛ bololaw sanfɛla la n'o kunnafoni tɛ dɔ de k'a yira k'a fɔ u kɛlen bɛ ka maa caman ba den ye k'olu fure u kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ jariwala tigilamaw dɔw wa olu siw dalen ka tila ka i ka dɔn k'a fɔ yira k'o kɛra ɲɔnɔ yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ musa wɛrɛ ye an balada k'a fɔ a ye ɲininkaliw ta ni ka ɲɛ sama nkalon fikiriri fɛn min bɛ yen n'o bɛ fɔ k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni tɛ sababa ye o ye jakɔrɔ dɔ de ye ja min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɔra maa minnu bɛ ka wale kɛ finitigilakaw don nka burukina sɔrɔsiw e ka olu ka wulikajɔ de don dogo yɛrɛ tɛ na yɛrɛ nka kunnafoni kun carila ka n bɛɛ daminɛ n'i y'a sɔrɔ bololaw sanfɛla ye ko a kɛra musa wɛrɛ la ko fo ka siribala sira ko ka siraw bɛɛ tigɛ an ye ɲininkaliw ta ka ɲɛsin min ye ka dɔn ka fɔ an ka lakanabaa minnu yɛrɛ bolo yen n'olu bolo bɛ baaraw la ka taa se sigidala maa caman ma kumaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kuma min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la ko sababa tɛ kuma min bɛ fɔ nin yɔrɔ in na an y'a fɔ a ye ka kɔrɔ an ka jamana lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnen an b'u fɛ an b'u timinanja an kana nkalon de tigɛ walima ka fɛn dɔ ta dama k'o fɔ ko sango dama maaw ka boli k'a partager walima maaw ka boli dama k'a cari an bɛ nkalon da an ka lakanabaaw la k'u bɛ ka nin kɛ nin yɔrɔ in na k'a sɔrɔ a ma kɛ a dɔw bɛ a bɛ maaw jawuli wa dɔw yɛrɛ bɛ yen ka dɔn n'o kɛra ka ban maa caman bɛ yen aw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a dɔw bɛ se ka kɛ sɔrɔ gɛlɛya bɛ se yɔrɔ in ma k'a sɔrɔ a kuma kɔni ye fiɲɛ minɛ ka ban k'a fɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ lakana k'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ hali n'a sen da yɔrɔ dɔw la walima i ka dɔn k'a fɔ a yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ t'a kalama an bɛ fɛn min fɔ an ka kunnafoni ɲini k'an tɛgɛ da kisɛ kan ka sɔrɔ ka cari sigidala maa caman ka fɔ la ɲɛmaaw u ko de min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kunnafoni sɔrɔ u b'a kɔn k'a sɔrɔ kɛ ka dɔn k'a fɔ ka dugu ta k'a fɔ ko nin gɛlɛya in bɛ ka tila ka jaw cari k'a sɔrɔ tiɲɛ kisɛ kelen t'a la
an bɛ fɛn min fɔ lakanabɔ kɔni bɛ baaraw la o yɔrɔw la u y'a fɔ cogo min na nka k'a fɔ fure minnu dalen bɛ ni y'u lajɛ yɛrɛ Mali sɔrɔsilakaw yɛrɛ tɛ ninnu yɛrɛ ye Mali sɔrɔsilakaw n'u ye baara kɛ yɔrɔ min na ni u ye dama u ti fila i b'a sɔrɔ n'u bɛ kuma ni kumakan min an b'a dɔn u bɛ fɛn min fɔ ni ɲɔgɔn na wa an ka ninnu dabila baaraw senkɔrɔ an bɛ fɛn min fɔ tiɲɛ don n y'a fɔ ka kɔrɔ an ka kɛ an ka jamana lakanabaw fɛ nka nin min filɛ nin tɛ n b'i fɛ ye dɛ nin ye ka se ka i ka dɔn k'a fɔ u bila fili de kɔnɔna na an bɛ fɛn min fɔ an bɛ yɛlɛ ka jɛni k'o bɔ a ko kɔnɔna na n'an bɔra yen an balala k'a fɔ bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ sen na dɔgɔ firi farakɔfɛlaw la an y'a fɔ an ɲɛna kunnafoniw carila kununko k'a yira k'a fɔ an ka jamana lakanabaw k'u ye jadiwala tigilamaw daga yɔrɔ dɔw ci yɔrɔ 4 bonyango o bɛɛ lajɛlen kunnafoni dira ma yɔrɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ an yɛrɛ dɔ yɔrɔw don kosɛbɛ a yirala k'a fɔ k'o kɔni kɛlen i ka dɔn ko jadiwala tigilama minnu tun bɛ ka dɔn k'a fɔ cɛyakanw fɔ u kɔni bɛ ka taa fisaya ni sigi bi na an bɛ fɛn min fɔ hali bi o baara min bɛ sen na k'u timinanja o la k'u waati kelen to sen na kununko sɔgɔmada fɛ kari minnu bɛ bɔ dɔgɔ firi ni k'u kunda Bamakɔ kan yan o marifatigiw n'o ye jadiwala tigilamaw ye u taara o kari dɔw kunbɛn ka marifa ci olu la nka o y'a sɔrɔ kari ninnu kabini gɛlɛya ye mara in sɔrɔ donsow de bɛ da kari ninnu nɔ kan ka taa n'u ye k'u bɔ dɔgɔ firi kilo 15 ka na u bila jabali n'u bɛ segin waati min na donsow bɛ tila ka t'u kunbɛn ka segin n'u ye an b'a la k'a fɔ u ye nin baara in kɛ waati min na donsow tun bɛ mɔbili ninnu nɔfɛ u ye mugu ci donsow n'u yɛrɛ ye mugu ci donsow y'a yira k'a fɔ ko segili kɔni t'a la fiyewu olu ka kariw a kɛra kɛcogo u bɛ motow la de u bɛ segin ni kari ninnu ye u bɛ t'u bila ka segin n'u ye siɲɛ joli bɛ marifa ci u la u ni donsow bɛ kɛ ɲɔgɔn na donsow b'a fɔ kari kɔni a bɛ taa de an b'a la k'a fɔ k'u ka wulikajɔ kɔni kɛra nka donsow ka cɛsiri fɛ kari ninnu sera ka taa nka k'a waati kelen kɔnɔ ko jamana lakanabaw tɛmɛna waati yɛrɛ kɔnɔ na an b'a la k'a fɔ n'a tɛmɛna donsow kɔni sera ka de kɛ ka sababu ye ka se ka kari ninnu bila fo ka na u se yɔrɔ la yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Mamadu Sumuni bɛ nin waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na e ye jɔn ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Mahamadu Sumuni ka bɔ ɲɔnɔ dɔgɔ firiba Mamadu Sumuni kunnafoni sɔrɔ ko kununko sɔgɔmada fɛ ko kari dɔ bɔtɔla dɔgɔ firiga kunda Bamakɔ kan ko jadiwala tigilamaw y'a kunbɛn ko ka marifa ci a la a ko kɛra cogo di Abdoulaye kununko sɔgɔmada fɛ ka bɔ 7h la ka na 8h la an ka kari min bɛ taa Bamakɔ Fɔnba ni Gawuwulu Ruzi olu de bɛ bɔ an fɛ yan sisan ka taa Bamakɔ donsow bɛ to k'u kɔnpanyi ka t'u bila jabali yɔrɔ la kununko sɔgɔmada fɛ u ye sira minɛ min kan u bɛ ka taa jadiwala tigilama ninnu bɔra Filakugunin côté in na ka n'u jɔ sira kan kanari kɔfɛ bolo fɛ ka sɔrɔ ka marifa ci kari tɛmɛtɔlalama na o y'a sɔrɔ donsow fana bɛ o yɔrɔ la donsow fana sɔrɔla k'u jaabi u ye yɛrɛ ta ɲini ka segin kɔfɛ maa n'i ma to a la maa ma jogi nka Abdoulaye min yɛrɛ y'an kɔni tunu ko jate kɔnɔ dɔɔnin sɔrɔsilakaw yɛrɛ tɛmɛni ka bɔ Birisɔri la ka na dɔgɔfiriba la mada la a bɛ tɛmɛ kilo 2 ni tila ɲɔgɔnna kan hali u ma se dɔgɔfiriba la nin waleya in de nana kɛ sɔrɔsilakaw tɛmɛnen kɔfɛ mugutiya na kuntala janyana sabu kɛ min kɛra la a bɛ se heure 1 ɲɔgɔnna ma muguci la u b'a ci donsolakaw bɛ k'u jaabi mais o furakɛ kɔnɔna na wele bilala sɔrɔsilakaw ma fo ka taa mugu kɔni da u ma ye fo midi waati u tɛmɛna ka taa dɔgɔfiri commune kɔnɔna na midi waati u tilala ka segin u kɔni bɛ maa ɲininka maa fana m'u ɲininka an kɔni tulo b'u ka kunnafoniw na ka fɔ u bɛ sira fɛ ka na k'a daminɛ dɔgɔfiri commune kɔnɔna ka taa Farabugu halisa Farabugu datugulen don hali bi an bɛ yɔrɔ min na Farabugu ma yɛlɛ dɔgɔfiri fana kɔnɔ bi hali bi an bɛ yɔrɔ min na i tɛ se ka bɔ malo min bɛ yen sisan halisa malo min ma gosi fɔlɔ a bɛ hectare 20 bɔ dɔgɔfiriba yɛrɛ niveau la min ma se ka gosi fɔlɔ Abdoulaye an bɛ dɛmɛ de ɲini min ye sɔrɔsilakaw ye ka se an ka président yɛrɛ ma n'u sera k'an dɛmɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan Abdoulaye gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ baloko gɛlɛya bɛ yen a ko ka ca quoi mais an kɔni bolo an bɛ laɲini de kɛ pour que an ka se ka bɔlen tɔ kɔni confirmer hɛrɛ la ni Ala sera k'an dɛmɛ n'o ye an ka foli b'i yɛrɛ ye an kɔni bɛ jamana tanu ni président tanu ni premier ministre tanu an b'u ka bila la i yɛrɛ ni se Abdoulaye i n'i ka baara la an bɛ foli de d'i ma sabu n'i y'a ye an ka kunnafoni bɛ ka taa a bɛ ka taa e ka sababu de la an b'i yɛrɛ fo i ni ce ni Baraji Kulubali Mamadu Sumuni tun y'ale ka ye ka bɔ dɔgɔfiri a fɔra cogo min na lakana basigi lafiya yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra ye donsolakaw n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Mali donsow ye olu farala ɲɔgɔn kan ka lajɛrɛba dɔ ni k'o kɛ Bamakɔ a kɛra i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u dalen bɛ Modibo Keyita la o lajɛkɛ yɔrɔ in kɔnɔna na u da sera kuma caman ma donsow ko i ka dɔn jamana ɲɛmaaw kan k'u kɔfilɛ hali bi u ni donsow ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ fɛn caman na k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u y'a yira k'a fɔ ko baaraw kan ka kɛ a kɛnɛ kan min i ka dɔn k'a fɔ donsow ka ɲɛmaa n'o ye Jawo ye a y'a yira k'a fɔ donso bɛ n'o bɛ bandiya la e ka dɔn n'o bɛ ka baara wɛrɛ ta donsoya kɔnɔ min ta dɔ ye e ka dɔn k'olu ti don sariya n'a ka baarakɛta cɛ o la nka u bɛ fɛn min fɔ maa dɔw fana minɛnen bɛ sariya fɛ e ka dɔn sariya fana kɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'olu kana bila ka sɔrɔ u minɛnen bɛ minɛ ko min na k'u tun ni minɛni man kan min i ka dɔn k'a fɔ Mahamudu Bunjungile ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔw ka bolo kan dɔgɔnɔw ka kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Dana Masagu ye
o ɲɛma yale ka taa se donsow ka ɲɛma ma Jawo Traoré olu fila b'u hakilila di an k'u lamɛn. An ye min demandé état fait. D'abord, u ka donsow reconnu comme leur allié. O ni donsow ye ka jɛ ka baara kɛ, an ka jɛ ka baara kɛ Mali bɔ bolo la. Donsow ye armée ka supplétif de ye. Parce que yanni armée ka créer donsow tun bɛ yen. Donsow créera armée ɲɛ. Donc n'a an jɛra an bɛ se ka Mali bɔ bolo la. Donsow bɛɛ ka kɛ kelen ye. Donc n'a an bɛɛ kɛra kelen ye, an bɛ se ka Mali bɔ bolo la. Sɔrɔsi tɛ du bɛɛ kɔnɔ nka donsow du bɛɛ kɔnɔ. Donc an b'a ɲini autorités fɛ u kana donsow ka bolokɔfɛ fɛn ye. U k'i ɲɛsin an ma. Anw tɛ nkalon fɛ, an tɛ namara fɛ, an tɛ jafa wa an tɛ jamana janfa fɛnɛ. U kana anw kɛ bolokɔfɛ fɛn ye. U k'u ɲɛsin an ma an n'u ka jɛ ka sigi. Min bɛ fɔ u k'a fɔ min kan ka kɛ o fana ka kɛ. Gɛlɛya min bɛ wula kɔnɔ bi ne Jawo b'a dɔn dɛ. Parce que mɛri sera kili 49 ne donna bɛɛ kɔnɔ. Commune 7 ni commune 3 mais o fana tilalen 3 de ye. Commune 600 ani 60 ani 6 o ye commune rurale ye. O commune rurale sɔrɔsi tɛ yen, nsiramu tɛ yen, polisi tɛ yen, foyi tɛ yen. An ma fɔ o bɛɛ ka bila koyi. Mun minɛra ni min minɛ bɛ flagrant délit la an da t'o la sariya k'o baara kɛ. Mais mun ta ye bingali ye o k'a lajɛ k'u bila. Parce que mɔgɔ dɔ bɔra Kolokani o ta ye bingali ye. Fulakɛ taara ka ɲɔ de dun, fula cɛ 6 ka ka gɛrɛ bese k'u b'a faa. A fana mugu cɛ kelen na u bolila. Min kɔni ka gɛlɛn ma o y'an ka marifa ko ye. Marifa nali Bamakɔ o y'o interdit fana ko sabali o ka marifa labila donsow ye. An ta jamana ko ye mɔgɔ ko tɛ dɛ. An balada k'a fɔ ni tun ye Jawo kan ye ka taa se Mamudu Bojonkele u y'a fɔ cogo min na yɔrɔ dɔw bɛ bi ni donsow tɛ o dugu kun tɛ yen ni donsow tɛ o dugu kɔni ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ na o tɛ se ka na fiyewu mara dɔw bɛ bi n'i y'a sɔrɔ olu wele u tɔgɔ la walima k'olu wele bi ko jamana ka nin fɛn in o yɔrɔw la o ye donsolakaw ka cɛsiri de ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min b'u fɛ bi jamana ka wulikajɔ k'ale bi u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sanko basigi lafiya u bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ na cogo min na an bɛ dugawu kɛ min ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen Mali faama bɛɛ taara ka bɔ a yɔrɔ la k'a sɔrɔ ka gɛlɛya nane donsolakaw de ye marifa ta ni ka taa ni fanga seginna fanga b'olu sɔrɔ ye olu tɛna se ka taa ka b'u sigidaw la an balada ka fɔ nin kɛnɛ in kan foli ni tani ka ɲɛ suma wa baarakɔrɔ minnu bɛ sen ka da siri o kuma bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛ ta ye ka ɲɛsin faso ma n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ cɛ dɔ ale kɔni kan tigɛra sibirido min ka dɔn ka fitiri waati yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ u ka duba bɛɛ min ka dɔn k'a fɔ Kalaban ye nka nin yɛrɛ nin cɛ kofɔlen a tun bɛ Guinée équatoriale jamana de kɔnɛ na k'a bɔra yen ka na a muso n'a denw yɛrɛ bɛ yen nka i ka dɔn a kɛra ko min na fɔ hakili kɔni u cawara dɔɔni k'a kun tɛ se maa ma sibirido seli kun ka d'a ye kosɛbɛ i ka dɔn a nana kɛ a nana seli a bɔtɔ la dɔ de tugura nɔfɛ ka tila ka taa kantigɛ ɲɛ kelen si ma sɔrɔ ale bɛ a tigi ma ye nka faamaw kɔni wulila yɔrɔnin bɛɛ la fɛn in kɛra dama ma mɛ gendarmekaw nana bɔ a kalama olu nana ka n'u wasa don a la ka taa n'a ye lapitani o y'a sɔrɔ a ni ma bɛn a y'a fɔ olu ye ko n'ala sɔrɔ maa min kɔni y'a k'ale la u y'a ɲininka ko n'i y'a tigi jɔ ale ɲɛkɔrɔ k'ale b'a dɔn maa in kɔni a kasarala nin na o cogo de la yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma an balada k'a fɔ a du kɔnɔ na min a ka baya bɛ se Urukiya Watara n'i y'a sɔrɔ o ye madame Bamba ye ka bɔ Yirimajɔ olu ka maa don an y'ale ɲininka a ko kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye madame Bamba Urukiyatu Watara ne bɛ Yirimajɔ kɔ kɔfɛ Suguni na yan nɔ ne yɛrɛ cɛ baden kɔrɔkɛ den de don an ka denmisɛnnin dɔ de a kun taala jamana de kɔnɔ Ala y'a kɛ a nana mais a ma kɛ maa lafiyalenba ye ten kosɛbɛ mais a kɔni tɛ se mɔgɔ ma ni dugu jɛla a tɛ baara wɛrɛ foyi kɛ ni seli waati sela a bɛ wuli a bɛ taa ka seli kɛ ka na sigi so kɔnɔ a poselen bɛ ten samedi don fitiri waati a nana don so kɔnɔ ka seli k'a bɛ taa senayala dɔɔni donc senayala in kɔnɔna na comme an ka duba bɛ Kalaban in de donc a wulila ka bɔ k'a bɛ taa senayala garantibugu ni duba in yɛrɛ yɔrɔ man jan ɲɔgɔn na a tɔla senayala yɔrɔ de la sisan nɔ cɛ dɔ balila ka bɔ a kɔfɛ ka na muru d'a kan na donc k'a kan tigɛ donc kan in tigɛlen kɔfɛ min na sisan a ni ma bɛn a yɔrɔ la sani ni ka bɛn gendarmew de nana o kɔnɔna na ka na a banabaatɔ ta o la u ka appel fɔlɔ bɛnna min ma o bɛnna a fanicinin de ma o ye Isa Bamba ye o tun bɛ Kucala o gendarmew ye Isa Bamba wele ko ko Isa k'a ka banabaatɔ dɔ bɛ a fɔ an bolo yan nɔ k'a ye accident kɛ mais ko Gana o yɛrɛ hakili t'a la jamana wɛrɛ Gana de la quoi o ko t'ale ka denmisɛnnin ye k'ale ka denmisɛnnin tɛ Gana sira kan donc u y'a dɔn sisan o dɔwɛrɛ cogo la u ye téléphone tigɛ a yɛrɛ dɔgɔmuso baden dɔgɔnin yɛrɛ cɛ ko Sidi u ye Sidi wele o ye Sidi wele Sidi sɔrɔ min kɛ sisan kuma Sidi y'u ɲininka ko banabaatɔ bɛ min ko banabaatɔ filɛ nin olu bolo k'u bɛ ka taa n'a ye Gabriel Touré la donc k'u sɔrɔ yen nɔ Gabriel Touré la ko banabaatɔ bɛ ka taa yen nɔ Ala y'a kɛ u taara Gabriel Touré la u taara sɔrɔ jani ni ma se yen mais san'a ni ka bɛn kɔni gendarme kɔni y'a ɲininka ko karisa k'i b'a tigi la ko n'u tigi jɔla ale ɲɛkɔrɔ k'ale b'u dɔn a ko in kɛla o kɛcogoya la an kɔni bɛ min ɲini faamaw fɛ enquête kɔni bɛ sen na nka u k'a ɲɛ ma Gana sira in bi man ɲi a sini man ɲi a kɛra tuma min na denmisɛnnin kun don wa denmisɛnnin kun tɛ bari a si birilen bari den 3 b'a bolo cɛmanin 2
ani musoman kelen olu be Guinée Costrale donc a kun be no quoi donc a nana ka denmisɛnninw de to a muso be Guinée Costrale ni min kɛlɛ filɛ nin ye ni e yɛrɛ ɲininka aw ka jateminɛw la a bɛ se ka kɛ mun nɔ ye Ala ta ko Ala de be ni Guinée dɔn faamaw fana ka enquête kɛ yɛrɛ de yɔrɔ in kɛ n'o tɛ Gana sira in man ɲi tiɲɛ na Gana sira in bi man ɲi a sini man ɲi ka tila ka ɲini faamaw fɛ k'a kɛ Ala yɛrɛ de kama jamana in bi yɔrɔ min na bi an bɛ Ala de deli basigi kɔnɔna na mais u bɛ dɔ la dɛ mais hali bi u k'u cɛsiri basigi ka se ka sabati hali bi ka tɛmɛ nin kan an balodan k'a fɔ ni tun ye worokiya to kan ye a fɔra cogo min na Gana sira in e ka dɔn ko sira do sira min bɛ yen n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ lakanabaliya hukumu kɔnɔna na an bɛ fɛn min fɔ maa min mana nin ɲɔgɔnna kɛ e hakilila k'i y'a kɛ a mana kɛ kɛcogo e ka dɔn masa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o tɛ sunɔgɔ masa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni mana ti d'ale ɲɛna o ɲɛ b'i la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala kɛbaw Ala de b'u dɔn Ala ka fura bɔ a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma n'a kɛra maa min ye Ala k'a tigi kɔ bɔ fiɲɛ na bunadamaden kandigɛli o bɛna ɲini ka nɔgɔya bi a caman bolo ka tɛmɛ baganw yɛrɛ kandigɛli kan nin ye dabalibanko de ye yarabi Ala ka an ka jamana ni ka kisi k'a tanga maa maa bɛ nin waleya k'a kɔnɔna na yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn ye n'i y'a sɔrɔ tɛgɛ bɛ da ka maa minnu kan n'an bɔra ye an bala k'a fɔ taamaba min kɛra juma don Mali ministre ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga ale ye kuma min fɔ taama in kɛnɛ kan ye an k'a lamɛn an ye kɛlɛminan minnu san transition rectification kɔnɔ o ma deli ka kɛ a bɛ san mugan bɔ o kɛlɛminɛ ɲɔgɔn ma sa Mali bolo an ka soldasiw an ka l'armée u ye terroriste hakɛ min faga k'u ka base détruit ka dɔ minnu la caman bɛ k'u yɛrɛ rendu sisan minnu bɛ k'u rendu a caman bɛ CEDEAO citoyen caman b'u kɔnɔ ça veut dire que base b'o CEDEAO jamanaw fana la donc minnu b'a fɛ ka Mali dafiri ka transition dafiri k'an ka l'armée dafiri u k'u jantu yɛrɛ la Mali bɛ comme Mali de jɔlen don terroriste ni jamana caman cɛ an ka soldats bɛɛ ka sa bi pour que terroriste kana se jamana dɔw la an ka soldats an b'u fo n b'a fɔ aw k'u fo dan tɛ foli min na n ko an bɛ kɛlɛ la bi mais an kɛlen tɛ dɔ bɛ bɛnbɛnbɛn la contre nous mais dɔ bɛ yen an teriw bɛ yen i n'a fɔ la Guinée n b'a fɛ ka Guinée fo ka Guinée peuple fo ka Guinée gouvernement fo ka tila ka jɔn fo tuguni Russie ni Chine la Russie et la Chine Poutine et Xi Jinping Chine ni Russie bɛɛ b'a dɔn kabini Mali ye indépendance ta ni gɛlɛya ye Mali sɔrɔ Chine ni Russie u bɛ Mali kɛrɛfɛ u bɛ Mali dɛmɛ an b'u fo kɔsa in na u taara Nations Unies Conseil de sécurité la k'u bɛna résolution jugu dɔ ta ka ɲɛsin Mali ma Chine ni Russie ko min bɛ ka kɛ Mali la k'u ɲɛ b'a la bɛnbɛnbɛn min bɛ Mali la k'olu tɛ sɔn ma u y'u ka veto opposé au résultat in a ma tɛmɛ an b'u fo la ka tila ka bu jɔn de fo ka Algérie président Edoumadji Tebboune a n'a ka gouvernement Algérie peuple k'u fo u ye sɛbɛn dɔ kɛ aw y'a ye ko CEDEAO yanni CEDEAO ka sanction da Mali kunna ko CEDEAO kan ka taa Mali fɛ u ka négocier Algérie y'o de f'u ye o de kama président de la transition bɛna délégation ba dɔ wuli a tɛmɛ ka taa Guinékaw fo ka taa Algérie fo Mauritanie fana bɛ u ka kuma man ca mais n b'a dɔn k'u bɛ Mali fɛ u bɛ Mali fɛ bi u bɛ Mali dɛmɛ donc an bɛ Mauritanie fana fo ka tila ka jɔn fo Afrique jamanaw bɛɛ Afrique peuple bɛɛ n'aw y'a ye i syndicat wo i parti politique wo i société civile wo i artiste wo jamana ninnu bɛɛ la musow jeunes cɛkɔrɔbaw bɛɛ bɛ ka manifestation kɛ bi ka Mali soutenir an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn o la an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya yarabi Ala ka Mali bila o sira kan an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na jamana in basigi yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na CEDEAO ye gɛrɛn ta min tiɲɛ se an ka faso ma hali bi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ jako jamanadenw dɔw b'u hakili di an k'u lamɛn. Gɛlɛya min b'anw kan ka ɲɛsin Anbariko ko in ma u kɔni bagara an ma de k'a ɲɛ Ala bolo k'u bɛ Anbariko bi an kan u b'a dɔn gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi diɲɛ bɛɛ b'a kalama u kan k'an dɛmɛ k'an bɔ an ka gɛrɛntɛ kɔnɔ degun min b'an kan mais aw ta anw dɛmɛ o la fo bɛ tila k'an tɔɲɔ k'an to degun kɔnɔ o kelen ni kɔni o ma bɛn an ma u y'an tɔɔrɔ u y'an degun
gɛlɛya b'an kan bi amariko ko in na ala dɔrɔn de b'a dɔn surtout anw commerçants yɛrɛ anw ka minɛnw kan ka bɔ yɔrɔ ni yɔrɔw de la ka na n'a fɔra ko ka sira bloqué olu ɲɛ u binna kan k'a wuli ka bɔ an kan u binna an kan yɛrɛ de wagati dɔw la fɛn bɛ nɔgɔya wagati dɔw la a bɛ gɛlɛn filani kɔnɔ mɔbili donni u sumayalen don ko sira tigɛlen don bɔn tile fila na sisan a bɛ ka nalen barisa u ko ko dumuniw sen t'a la an kɔni ka feereta kɔrɔ kɔni na fɛn ma fara anw ta kan anw ta bɛ feere prix kɔrɔ min na a bɛ ka feere o de la. Mariko sigilen don nin wagati in na a ma foyi k'anw na an ka minɛn kɔni bɛ ka na u bulogelen bɛ Sénégal fɔlɔ anw ni bɔ tarakɛ mɔgɔ min an kɔni an b'u kɔ u kana sigi sanga ni waati an kɔni b'u kɔ an bɛ dugawu de kɛ faso in ala ka basigi an ma gɛlɛyaba sɔrɔ feere la fɔlɔ an ka minɛnw dɔw bɔ Nizeriya dɔw bɔ Dubayi sira kɔni sisan a ka gɛlɛn dɔɔnin mɛ a mana kɛ cogo o cogo a bɛ nɔgɔya. Ne tɔgɔ ye Yuma Kulubali n bɛ tamati feere n bɛ jababulu feere n bɛ poivron feere dɔ farala kan minɛnw tɛ ka san wa minɛnw prix ka gɛlɛn sɛnɛkɛlaw ko ko engrais ka gɛlɛn. U ka taa an ka commerçant baw fɛ u ka minɛn mansa cafu min bɛ minɛn min b'u bolo u ka dɔ bɔ a la n'o ye dɔ bɔ a la an bɛ détail kɛ an fana bɛ dɔ bɔ a la n'olu ma dɔ bɔ a la an bɛ se ka dɔ bɔ a la parce que hali an tun bɛ tulu ta fo 3,100 o sɔrɔ tulu nana fo 3,300. K'u ka dɛmɛ don président ma dɛ k'u ka dɛmɛ don a ma a bɛ baara ɲuman min na k'u ka dɛmɛ don a ma kosɛbɛ o weleweleda de b'an bolo ka ɲɛsin population ma an kɔni bɛ k'an débrouiller ni ɲɔgɔn ye dɔɔni dɔɔni gɛlɛya kɔni mana don kɔni a tɛ bɔ yɔrɔnin kelen o a tɛ bɔ yɔrɔnin kelen an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka dɛmɛ kɛ. An balodan k'a fɔ ni tun ye Sugunikura a kɛrɛnkɛrɛnnenya jagokɛla dɔw kan ye an bɛ fɛn min fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ye gɛrɛn tɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ a kana kɛ kuma ye ten dɛ a kɛ ka dɔgɔ taabolo yɛrɛ de ye ka se ka nɔgɔya don an kɛ jamana kɛrɛnkɛrɛnna kɛtaw la fɛn min bɛ yen n'o bɛ fɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko kabini sisan sukaro yɛrɛ yɔrɔ caman bɛ yen bi ko sukaro kɛra 70 ye i ka dɔn n'o y'a tilancɛ ye a kilo kelen 140 k'a sɔrɔ baara yɛrɛ a ma daminɛ fɔlɔ o kɔfɛ Kiledugu marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Joyila marabolo kɔnɔ yɔrɔ bɛ wele ko Kiledugu olu y'an wele k'a fɔ ko min ye malo ye k'a kilo kelen dalasi 100 foyi kelen tɛ ka bɔ a la i ka dɔn ko nin ye dabalibanko de ye an bɛ fɛn min fɔ ka fara yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya kuma bɛ bi an ka sabali CEDEAO ye gɛrɛn dɛsɛ an ka jamana man kan o ni sisan cɛ minɛnkura si ma don fɔlɔ ko maa bɛ se ka fɔ k'o donni de gɛlɛyara k'o de kama k'i bɛ tɔnɔ ɲini o kan an ka jisuma k'an golijɛla k'a dɔn gɛlɛya mana to e bɛ t'i ka bere ta maaw kama ko k'a sɔrɔ e ka k'a tɛ sɔrɔ bilen walima k'a donni dɔgɔyara ko nin camanba de bɛ ne bolo se min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni masa y'o d'i ma ne bɛ k'i ka fɛn gɛlɛya maaw ma waati kelen kɔnɔ na se wɛrɛ bɛ masa bolo min bɛ don nataw kɔnɔ i n'i ka tɔnɔ bɛɛ ka tila k'a ta k'a ka gɛlɛya i ma dɛ o de kama wari caman b'an bolo an bɛ ka dɔn k'a fɔ girinna ye walima ka wari caman sɔrɔ ka tila k'a fɔ ten ka sara dɔw bɛ bɛn kan ko an t'a kɛcogo dɔn sinon masa Jalakibali ale tɛ bagan maa si kelen ma an bɛ dugawu kɛ an ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin hakilila in ta ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra an ka jamana basigi an bɛ ka kɛlɛ min daminɛ bɛɛ lajɛlen bɛ s'a kɔrɔ n'an bɔra ye maliden minnu bɛ kɛra ka jamana kɔkan na Senegalikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Papa Kulubali bɛ yen Senegali bilama yalima CEDEAO ye a ye gɛrɛn ta min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ani Maliko yɛrɛ bɛ cogo di an ka Papa Kulubali lamɛn ka bɔ Senegali. Ne tɔgɔ ye Papa Kulubali ne ye Malien mais ne sigilen don Dakar. Jamana ko a b'aw bolo cogo di? Ablaye jamana ko yɛrɛ kɛra kɔnɔnafili da ye n'i y'a jateminɛ yɛrɛ coup d'état yɛrɛ kɛlen ni bi cɛ yɛrɛ Mali yɛrɛ ma lafiya transition fana nana sigi n'o ye militaire ka fanga ye dɔw b'a la ko militaire ma ye dɔw b'a la ko militaire ka ɲi militaire u bi baara la mais a baara tɛ dɔn n'i y'a kɔni kɛ ne yɛrɛ sago kɔni an bɛ don min na komi n'a fɔ bi Colonel Assimi Goïta ale bɛ jamana kuntɛ a ka fɛɛrɛ kɛ ani CEDEAO ka se ka sigi ka kuma mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ u tɛ ka tiɲɛ fɔ a ye u tɛ ka tiɲɛ fɔ a ye sini n'u y'a nɛgɛ k'a ni CEDEAO ma sigi ka kuma a ma ɲi dɛ parce que an bɛ don min na bi ni kalo ye janvier kɔnɔ Faransi président n'o ye Emmanuel Macron ale kan ka kɛ Union européenne président ye bon n'o kɛra dɔrɔn ko wɛrɛ bɛna fara a kan tuguni ka fara CEDEAO ta k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye Mali ma an dun bɛ ala deli o la o bɔlen kɔ la n b'a fɔ Ousmane Madane Haidara a ka fɛɛrɛ kɛ a ka Colonel Assimi Goïta wele a ka commerçant lajɛ commerçant bɛ ka dɔ fara balo sɔngɔ kan depuis sisan an y'a mɛn ko ciment sɔngɔ gɛlɛyara nɔnɔ sɔngɔ gɛlɛyara o ma ɲi jamana ma et puis encore député minnu bɛ CNT la a ka dɔ b'u sara la ni mun sara 1,100,000 a k'o kɛ 200,000 ye ministre ka dɔ tigiw bɛɛ sara la n'a ko ko jamana ko don parce que embargo ma ɲi Mali ma o bɔlen kɔ a la mun ye Bubeyita fanfɛla fana ye n'o ye ministre kɔrɔ ye a man kɛnɛ u ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'a évacuer a ka taa jamana kɔfɛ ka taa furakɛ. aw minnu ye malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la e bɛ Senegali a yirala k'a fɔ CEDEAO ye gɛrɛn ta min ta ka ɲɛsin Mali ma ko Senegalikaw fɛ yen ko wulikajɔ kɛra sanction bɛ Senegali jamanadenw bolo cogo di. sanction bɛ Senegali jamanadenw bolo o ma gɛrɛfu k'a kama mais port jɔlen don fɔlɔ caman ba port baara la dɔɔni mais Sénégalais yɛrɛ ma wuli ka gɛrɛfu kɛ dɛ ko bɛ CEDEAO contrôle la Sénégalais ma gɛrɛfu kɛ n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de kɛlen ka kunnafoni
wɛrɛ ti ko Sénégal ye greffe kɛ Sénégal ma greffe kɛ CEDEAO ka embargo kɛ fɔlɔ don télévision mɔgɔw taara bon marché la ka taa lajɛ o y'a sɔrɔ malien mobile bɛ k'u tuta u dano dɛmɛ sɔnni o ma bɔ ka wawa ci kɛnɛma o ma kɛ. a ye kunnafoni sɔrɔ ko Sénégal jamana kɛlen bɛ ka wulikajɔba kɛ k'a fɔ ko gɛrɛndɛ min taara ka ɲɛsin Mali ma k'u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini e bɛ Sénégal ye o ko bɛ cogo di. n'a ma bɔ kalama o kuma o ŋunuŋunu k'a ma fɔ yan fɔlɔ parce que foyi tɛ kɛ Sénégal ni tugu fɛ ko ne Papa Kulubali tɛ bɔ mun kalama Dakar kɔnɔ yan hali Sénégal palais kɔnɔ sini n'u ye décret min ni gouvernement ye décret min ne bɛ bɔ a kalama su Ablaye ne bɛ Sénégal yɛrɛ ne ni palais cɛ tɛ tɛmɛ mètre 100 ɲɔgɔnna kan Sénégal ma mankan ci u kɔni b'a fɔ journaliw la port bi yɔrɔ mun na doyen minnu yɛrɛ bɛ yen olu fana ko port kɔnɔ ko fangaba bɔra la ko depuis maliyɛnw mana dɛnɛ tɛmɛ dɛ ko caman bɔra olu ka baara kɛ a la u ma sira minɛ ka bɔ kɛnɛma fiyewu ka wawa ci ko Macky Sall y'an bɔri bɔ kɛ ou bien port datugula o ma kɛ ne kɔni ka kumakan laban ye mun ye Mali faamaw k'a lajɛ toujours u kana hakili bila dusu ɲɛ u k'a lajɛ u ka se ka sigi ka fɔ kɛ u ni CEDEAO bɛ se ka bɛn cogo min na o dɔrɔn de y'an ka solution minnu bɛ jamana kɔfɛ an bɛ miiri n'o de ye sini an bɛ miiri n'o ye sinikɛnɛ bon n ka dernier mot ye mun ye n b'a fɔ son excellence Assimi Goïta a ka sabali a bɛ Mayiga a k'a bila ka taa jamana kɔfɛ a ka furakɛ hali n'i y'a mɛn Assimi kɛra vice président ye a sababu bɔra Bube de la ale de ye CEDEAO kɛlɛ ko fo ka militaire ko ka vice président d'u ma Mali kɔnɔ cɛ fɔlɔ min fɔlɔla k'a fɔ kɛra ale Bube ye a k'a miiri o la. an balodan k'a fɔ ni tun ye Papa Kulibali kan ye ka bɔ Sénégal maliden do bɛɛ ni hakilila an ka jamana in kɔnɔ na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fasodenya de la an ka jamana basigi la lafiya yarabi u bɛna sira o sira fɛ ala k'an bila o hakilila minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ maa tɛ fɛn min sɔrɔ e kɔrɔmuso ka cɛko sen fɛ o kɔni bɔli i kunna o ye kabako ye dɛ e kɔrɔmuso ka kɔɲɔ na e ma min sɔrɔ ka tila ka bɔ i kunna min ye ka dɔn k'a fɔ joyilakaw fɛ yen yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ ATT-bugu ye o kɔlɔsilikɛba n'o y'a gardien ye ko kalo 11 u ka sara tɛ sɔrɔ o kɔni kɛlen bɛ sɔn ye wa sara ko ni maa min jɛ ko n'u y'a wele k'u t'a tigi sɔrɔ ko wa k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ Bamakɔ yan joyilakaw fɛ Siri Kulubali ye ɲininkali kɛ nɛgɛjuru sira fɛ ka ɲɛsin a maaw yɛrɛ ma n'o ye Mamadu Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Ne ye Madu Kulubali ka bɔ Joyila mara la tiɲɛ don ne ni Mamadu Gindo ka bɔ Nɛnɛ Ture an bɛ gardien kɛ Joyila ATT-bugu la. ko mun gɛlɛya de b'aw kan ATT-bugu kɔnɔna na yan nɔ. ko min gɛlɛya bɛ anw kan nin y'an kalo 11 de ye an ka sara tɛ sɔrɔ. kalo 11 sara tɛ sɔrɔ bɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye min ye o ye Ibrahima Kɔnɛ ka bɔ Ɲarela la Bamakɔ ye. an bɛ kalo 7 bi an b'a wele ka taa an ka numéro ta n'a fɔra ko denbayatigi k'e ka gardien ka taa se fo kalo 11 ma e ka wari tɛ sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ ko jateminɛ k'o lajɛ dɛ ni ko bɛ dɛ ni ko bɛ datɛ fana u b'o dɔn an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛna an negura dɛ an negura an tɔɔrɔla yɛrɛ de tiɲɛna ko m'a kɛ kɔni digi bɛɛ y'a jɛnɛ ye an kɔni b'a yira ɲɛmɔgɔw kɔni na parce que ko AM olu de bɛ wari d'a ma a bɛ anw de sara bon nin y'an kalo 7 ye an b'a wele ala ye crédit sɔngɔ ye min bɔ an t'a dɛmɛ tuguni a t'an ka fɛn ta bon ka ta bira ka taa se juma ka teli ma tiɲɛna ni an ka wari kɔni ma sɔrɔ an bɛ baara jɔ hakilina mɛn na k'o fɔ u ɲɛna o de ye nin ka kɔn bi ɲɛ a tun bɛ ka sara u fɛ wa. anw bɛ sara u fɛ o sara tun bɛ kɛ cogo min na n'an ye kalo 4 sɔrɔ u bɛ 3 sara ka 1 to yen n'an ye 5 sɔrɔ u bɛ 4 sara ka 1 to yen bon a nana kɛ sisan quoi kalo 11 an y'o dɔrɔn nin ye sisan wari t'i sɔrɔ kumakan duman di fɔ an ɲɛna misɛnsi yɛrɛ de ci an ma yɛrɛ k'an dɔgɔya yɛrɛ i y'a fɔ da ko k'u ti kuma an yɛrɛ fɛ yɛrɛ bon a kɔni sera yɔrɔ min na kɔni an tɔɔrɔla an sera an dan na. an balodan k'a fɔ ni tun ye Mamadu Kulubali kan ye fɛn bɛ fɔ n'i y'a sɔrɔ k'u ka hakɛ kɔni k'o de bɛ yen an bɛ fɛn min fɔ fɛɛrɛ ka kɛ o la ka se k'o sabati o bɛ kɛ so ye a bɛ baara kɛ ja denbayatigi a fɔra cogo min na n'a sɔrɔ a bɛ ten nin ye gɛlɛyaba de ye ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kuni kɔrɔ Elhaji Ibrahima Bubakari Keita Masar Mani ka wele sira ale ma min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra kari don maaw bɛ ka taa dugawu donnaw la maaw bɛ ka taa i ka dɔn ka foli kɛ a ka denbaya la Sebenikɔrɔ o sen fɛ dɔw b'u ka dugawu kɛ min ye Isa Kawujime ye ale b'a kɛ hakilila di baara in kan ka se k'a ka dugawu don kɛ an ka lamɛn. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anw ye ala ta ye an bɛ sigi ala ma ala mana fɛn o fɛn kɛ o de ka ɲi bɛɛ sigilen don ka saya makɔnɔ adamadenya bɛ daminɛ ni balo ye a bɛ laban ni saya ye o ye ala ka sunna ye mɔgɔ tɛ se ka bolo ɲɛ nka i bɛ dugawu de kɛ saya ka kɛ sababu ye k'i gɛrɛ ala la mɔgɔ min banna a ye jamana mara yan'a ka jamana mara a ye jɔyɔrɔ caman kɛ fo kana se jamana mara ma ala ka latigɛw kɔnɔ ko kuncɛra yɔrɔ min na an tɛ politiki kuma fɔ an bɛ kuma en tant que humain adamadenya hukumu kɔnɔ anw ka jamana in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira dɔ la jamana in mago bɛ a den bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnna ni nin ko sugu nana i ko ka anw ka diinɛ n'an danbe b'a ɲini an fɛ an ka kuma ɲuman de fɔ an ka dugawu de kɛ an ka kɛ sababu ye sababu min bɛ dusukun gɛrɛ ɲɔgɔn na à des moments difficiles ka ala deli mɔgɔ min banna n'o ye président Ibrahima Bubakari Keita ye ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma ala k'a dayɔrɔ sumaya ka alaw ta ala deli ala k'a kɔ sabati ka ala deli fana
maa o maa n'o ka sɔrɔ a la somɔgɔ la jɛ ɲɔgɔn na baara kɛ ɲɔgɔn na ala ka limaniya du bɛɛ lajɛlen ma jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba don an b'a dɔn an n'a jɛra ko caman na saya bɛ yɔrɔ yɔrɔ hinɛ de bɛ yen kuma ɲuman de bɛ yen yafa de bɛ yen donc vraiment an bɛ dugawu kɛ président Ibrahim Boubacar Keïta ye ala ka badabada lafiya ala k'o nɔgɔya ye badabada lafiya ala k'o nɔgɔya ye n'a bɛ taa jɛ min na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye. Isa Kaodimo ni tun ale kan ye o kɔfɛ min ye Ismail Sako ye ale yɛrɛ ye baaraw kɛ a bolo Ismail Sako ale yɛrɛ ye ka siraw di an ka lamɛn. N tun ye Ibrahim Boubacar Keïta Mali président kɔrɔ ka conseiller dɔ ye n ye baara kɛ a ka cabinet politique la ka taa février 2014 la ka taa bila août 2020 na ala y'a ka kalifa minɛ a la an bɛ tasibila kɛ ka ɲini ala fɛ ala ka yafa ma ala ka dayɔrɔ sumaya ala ka fara silamɛsu kan ala ka firdaus aljana kɛ sigiyɔrɔ ye hakili jiginna Ibrahim Boubacar Keïta tun ye Mali kanubaa ye a tun bɛ hinɛ a ka limaniya tun ka bon ale ka mara kɔnɔ a ye fanga ta ka di jeunes ma ani musow ma a ye jɔyɔrɔba ta ka d'u ma ni ye Ibrahim Boubacar Keïta fɔ i hakili bɛ jigin 1994 la kelen ye Alpha Umaru Konare ka premier ministre ye waati min na n'a ye barika don fanga la ka na ni bɛn ni kɛlɛya ye ka kɛ sababu ye jamanadenw ka danaya da fanga kan ale de kɛra sababu ye fana ka kɛ G5 Sahel président fɔlɔ ye n'u y'a sigi ale tile la ni G5 Sahel tun sigilen don ka terrorisme kɛlɛ an b'a fɔ o la ale de ka mara kɔnɔ présidence la a ye accord d'Alger signé ani kɔnfɛ mɔgɔw fɛ pour que kɛlɛ ka se ka ɲɔngiri bɛn ka se ka na ni so donc c'est un homme de paix un homme de dialogue kuma ɲɔgɔnya tun ka d'a ye donc halisa anw yafara ma ale fana ka yafa ma bɛɛ ka yafa ma a y'an ko kiti ma ala ka ko kɛ hɛrɛ ye ala ka jamana basigi ala ka na ni kɛlɛya ye. An balodan k'a fɔ nin tun ye Ismail Sako kan ye min ye suguninkɔrɔ a kɛrɛnkɛrɛnna sugu ka fara ɲɔgɔn kolo n'i y'a sɔrɔ sena Mali ye o ɲɛma Abdoulaye Cissé ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ ye o filɛ. Min ye an ka président ka fatuli ye an y'a mɛn an bɛ ala deli ala ka hinɛ na ala ka yafa ma ala ka dayɔrɔ nɛma ala ka saya kama lafiya ye a ye fili minnu kɛ ala ka yafa n'a ma a ye ɲuman minnu kɛ ala k'o sɛbɛn ye a ka sɛbɛnyɔrɔ ɲumanw na an bɛ ala de deli ala ka yɛmsaya ma ni diɲɛ ye ala ka yɛmsaya ma ye diɲɛ ye a ye sɛgɛn minnu kɛ ala k'o kama jurumu kafari vraiment an kɔni an yafalen don a ma ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma an yafalen don a ma fɛn min de don c'est à dire ɲɛnamaya kɔnɔ fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ jamana ye a kanu kun b'a la jamana ye a kanu kun b'a la kosɛbɛ Mali kanu kun b'a la mais tiɲɛ yɛrɛ la ko sera yɔrɔ dɔw la ko ninnu cayara mais an b'a dɔn dɔrɔn hadamadenya la mɔgɔ i kɛra cogo o cogo i bɛ ko ɲɛnabɔ yɔrɔ min i b'a tiɲɛ yen de parce que o ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo ye min f'i hadamaden foyi tɛ se ka dafa sinon a ye fɛn caman kɛ jamana ye a ye ministeriyaw kɛ ka premier ministeriyaw kɛ o don a ye jamana in sarve kosɛbɛ en même temps a labanna ka ensemble présidiyaw kɛ n mana mɔgɔ dɔgɔman tɛ jamana in kɔnɔ an bɛ ala de deli ala ka yɛmsaya ma yan ye ala ka yɛmsaya ma yan ye. An balodan k'a fɔ Abdoulaye Cissé sena Mali ɲɛma o kɔfɛ député Mamadu Jarasuba ale yɛrɛ a ka hakilaw di an ka lamɛn. Ala ka hinɛ la ala ka dayɔrɔ ɲa ala ka sini fisaya ni yan ye an kɔni yafara ma n'o bɔra ye an b'a ɲini maliyɛnw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ cɛba dɔ taara cɛba taara da parce que Mali tun ka d'a ye Mali tun ka d'a ye mun na parce que 2002 mɔgɔ min donna claquement de doigts la Bamakɔ tun bɛ jeni a ma sɔn Ibrahim ka politique baara kɔnɔna la a ma deli k'a fɔ a ka militant ye don dɔ kelen la k'a ye marché ko parce que nin ko nin man ɲi bi jamana ma a b'a ka hakilina ta k'a fɔ k'a kɛ papier k'a ci ɲɛmɔgɔw ma a kana kɛ tan a y'a kɛ tan mais k'a fɔ ko an ka taa k'an nisɔngoya yira dans la rue bɔlɔn sanfɛ a ma deli k'a kɛ o ye fasodenya yira ko dɔ bɛ yen i ka diɲɛnatigɛ la minɛ bɛ se ka jigin i bolo minɛ jiginni tɛ fɛn wɛrɛ a tɛ komi e y'a kɛ kojuguya la mais an minnu b'a kɔ a bɛ se ka kɛ an dun bɛ yen bi an y'a dɛmɛ kɛ kojuguya la o bɛ se ka to fili nana ni fɛn wɛrɛw nana donc an bɛ min fɔ bi denmisɛnninw ka u hakili jɔ maabaw fɛ a bɛ mun ɲini an fɛ ko an ka kalan a bɛ mun ɲini an fɛ k'an ka dɔ fara an ka kalan kan a bɛ mun ɲini an fɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na ko hinɛ o tun b'a la o de y'a to kuma bɛɛ a bɛ kasi donc o hinɛ o tun b'a la a bɛ mun ɲini an fɛ an ka kɛ adamaden ye an ka kɔrɔlenw fana labato o de y'a to Ibrahim n'i ka kɔrɔ ye a b'a f'i ma toujours kɔrɔ ni a ko kɔrɔ ye a b'a f'i ma toujours dɔgɔ a ka mɔgɔw wele a tɔgɔ la a tun man ca dɔɔnin amen donc an ka kɔrɔlen minnu filɛ nin ye o tun y'a taabolo ye donc anw y'a kɔmɔgɔw ye bi anw bɛ min ɲini a taabolo ɲuman minnu bɛ yen bi ni n'o fɔ bi donc jogo ɲuman minnu tun b'a la an k'olu jogow ta an fana k'a lajɛ fana min y'a sɔrɔ n'o ye anw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ninnu ye ni an donna ni siradiw fɛ an ka vraiment an k'o éviter an ka nata ninnu na. An balodan k'a fɔ député Mamadu Jarasuba tun ka ɲi nin ye yaasa ka kunnafoni bɛɛ kuncɛ a ka denbaya la dɔw b'u hakili di an ka dɔw lamɛn. Ibrahim Boubacar Keïta ne ka ɲɛmɔgɔ don ka patron don n'a jara an ye baara kɛ a mɛnna ka sɔrɔ ka kɛ assemblée président ye ka kɛ assemblée président ye ka tila ka b'o la
ay tɔn dilan ɲɔgɔn fɛ ka tɔn ɲɛmɔgɔ RPM an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a la o ɲuman fana don o caman bɛ nin bɔ kɔnɔ mais jɔn bɛ ni dakan don ala ka dayɔrɔ suma a y'anw dɛmɛ a ye ko bɛɛ lajɛlen k'anw ye hali anw nana mobili min kɔnɔ IBK de y'a mobili di UNAFEM ma anw ka siège IBK de y'a équipé a y'an bonya a y'an karama vraiment ne n'a muso Ami Mayiga ne n'o de jɛra vraiment cɛkɔrɔba n bɛ fɛn min dɔn a na o ye silamɛya de i na o n'a kasɔn i b'a sɔrɔ a bɛ ala bato la donc an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la ala ka yafa kama ka dayɔrɔ suma ka jiɲɔgɔn ɲɛ sallallahu alaihi wasallam i bɛ se ka fɛn caman fɔ mais a bɛ jamana in tun fɛ bɛɛ bɛ fili ni saya sera a bɛ ko bɛɛ ban bi kɔni fo k'o dɔn a ye k'a fɔ ko a ye jamana tigiya kɛ mɔgɔ min bɛ se ka yafa a ma bɛɛ ka yafa a ma. a valana k'a fɔ ni tun ye a ka denbayalama dɔw kan ye ko janajaw ni ala sɔnna ma juma dɔw baaraw bɛna kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada nɔgɔya ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan na Julata Jakite mun bɛ bolo bi. An bɛ taa R2 Congo juma tɛmɛlen R2 Congo wasabulon ɲɛmaa ka dangan fɔlɔ Jean-Marc Kabun ale ye walan sɛmɛ ka bɔ R2 Congo wasabulon ɲɛmaa dankanya la parti politique tɔn bɛ wele ko UDPS ni o yɛrɛ bɛ fanga la nin wagati in na o ɲɛmaa don Jean-Marc Kabun kɔni ma ɲɛfɔli kɛ a ka nin baarabila in kan o kɔfɛ an bɛ taa Tunisie juma tɛmɛlen janvier kalo tile 14 Tunisie jamanaden dɔw bɔra ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Tunisie ka minnu fatura janvier kalo tile 14 san 2011 Ben Ali ka fanga bini senfɛ ka ɲɛsin olu ma ani ka jira k'a fɔ ko Tunisie jamana ɲɛmɔgɔ Kais Saied bɛ ka jamana mara ni fanga min ye k'olu tɛ sɔn o ma o senfɛ polisi dɔw bɔra ka gazi ani ji seri u kan walasa k'u yɛrɛ kɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Sudan kari tɛmɛlen Sudan docteur lakaw y'u ka nisɔngoya jira ka sanga ni dɔgɔtɔrɔsow atakeli ye Sudan lakana tigilamaaw fɛ dugudenw ka nisɔngoya tagamaw senfɛ Sudan ka dɔw tun y'a laɲini ka bɔ kunu ntɛnɛn walasa ka laɲini sɔrɔdasiw fɛ k'u ka fanga di siwiliw ma nka sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka bagabaga ta ka ɲɛsin ni nisɔngoya tagamakɛlaw ma ani kunnafonidila dɔw ma tile fila in na. An bɛ laban ka taa Emirat Arabu Yini kunu camion citerne 3 balila ka ci ka yɛrɛ kɛ Abu Dhabi Emirat Arabu Yini faaba la u ka pétrole marayɔrɔ kɛrɛfɛ o kɛra sababu ye ka maa 6 jogin ani ka maa 3 bɔnɛ u ni na o maa 3 bɛ tali kɛ Pakistan jamanaden 1 ani Inde jamanaden 2 la ni kibaruya dira Emirat Arabu Yini polisilakaw fɛ kibaruya dɔw kɔni bɛ ka jira k'a fɔ ko nin wale in ye drone dɔw de ka baara ye ko banbagaci minnu bɛ Yemen n'u bɛ wele ko Houthisiw olu y'a jira k'a fɔ k'u ye banbagaciya wale dɔ ta ka ɲɛsin Emirat Arabu Yini ma karamɔgɔ Ase nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛlɛlen nɔgɔya an ka jamana basigi lafiya ala k'o sabata kɔnɔ ka an ka jamana bɔ gɛrɛntɛ kɔnɔ